Biye uti kalo kile sabaye anga folibe aw bela jele kabini aw sigero la bi kibara mambulo ka dokulu kan o de ka fɔ gawo ale ni se wari cɛla la a yirala ka fɔ ko camion ta ani kɔ ko o jenna banbagatigiw kɔni fɛ ayiwa kibara minnu sera ma koɲɛ la ula yirala ka fɔ ko tɛnɛ don min kun ye uti kalo kile fɔlɔ ye ko gawo ni se wari kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ko camion dɔw kɔni jenna banbagatigiw kɔni fɛ ayiwa a yirala ka fɔ ko ni camion ninnu kɔni kun bɛ ka bɔ gawo de ko k'u kunda se wari kan wa ko ni camion kɔni bɛɛ lajɛlen kun falen don balo de kɔni na ayiwa a yirala ka fɔ tuguni ko ni camion ninnu n'u bɔra gawo n'u sera Ombori u b'u jɔ yen nɔ ka an ka finitigiw kɔni kɔnɔ walasa u b'u sɛnsɛn ka taa n'u ye seware sabula seware ale ni gawo yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ la kɛrɛnkɛrɛnna Boni ani Ombori cɛ ko banbagati waleya caman kɔni bɛ kɛ yen wa yɔrɔ in yɛrɛ kɔni bɛ zone rouge fɛ ka sabu kɛ ko lakanabaliya kɔni ɲɔɲalen don yen kosɛbɛ o de kun na ko ni camion ba ninnu kɔni bɛ bɔ gawo u bɛ dɔgɔkun kɛ Ombori walasa finitigiw bɛ se k'u sɛnsɛn cogo min ka taa n'u ye ayiwa o de kɔnɔna la k'a yirala ka fɔ ko finitigiw nalen de ko ni camion ninnu kɔni ye bɔli kɔni daminɛ wa a yirala ka fɔ ko camion minnu bɛ yen nɔ ko olu kɔni jenina ko a bɛ taa 19 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ an bɛ wagati min na ko bi an kɔni ma min ye chef d'état major kuma kɔni ka communiqué mɛn a ko ɲa kunna nka nin ye maaw ye maa minnu yɛrɛ tun bɛ nin yɔrɔ kɔfɛlenw na ni u bɔra ni kibaruya ninnu kalama n'u bɔra ka nin ɲɛfɔ an ye ayiwa hali bi kunnafoni ninnu kan a yirala ka fɔ ko min ye an ka finitigiw kɔni ka escorte ye ko olu kɔni taara ɲɛfɛ dɔɔni ka camion ninnu kɔni to ko o de hukumu na ko majugu kɔni nana nin waleya ninnu kɛ ayiwa an bɛɛ lajɛlen kɔni ma kalama nin yɔrɔ kɔfɛlen ko zone rouge de kɔni don a kɔlɔlɔ kɔni kun ka bon kosɛbɛ nka min ye nin camion ba ninnu kɔni chauffeur ye ko foyi kɔni m'u sɔrɔ a n'a apparentu nka balo fɛn fɛn kɔni kun bɛ nin camion ninnu kɔnɔ ko o bɛɛ lajɛlen kɔni jenina ayiwa hakilina jiginna k'a yira k'a fɔ hali bi seware ale ni gawo ko a sira kɔni bɛ yen nɔ a sira kɔni tɛmɛni ma nɔgɔn ye mɔgɔw fɛ ka sabu kɛ banbagatigiw kɔni ɲɛsiraya ye hali bi u bɛ welewele bila an ka gouvernement u ka fɛɛrɛ kɛ walasa nin sira in bɛ se ka labila cogoya min na ayiwa an balimaw ni kɔni kun ye an ka bi kunnafoni ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛ an ka baroda wɛrɛ la